Bismillah don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw kan ka foli lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye tarata ye mɛ kalo tile 27 san 2025 a don kibaru a bɛna lase balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ bi kunnafoniw na kunnafoniba 2 don k'a ladɔnniya k'a fɔ bi tarata donya na Masine marabolo dugu dɔ bɛ yen dugu min ni a wele ko Funu duguladenw o bɔra bi k'u ka damakasi n'u ka welemada kɛ ni k'a ɲɛsin kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la kalanyɔrɔba dɔ b'an fɛ Yirimajɔ Bɔgɔrabugu la ko Dawatul Islamiya ni kalandenw maa 40 ani maa 6 bɔɲɔgɔnko olu ye alikuranɛba in ni k'a jigin an balima ninnu ye kunnafoni ye minnu bɛna lase aw ma aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Gadan dala dumuni ɲuman o ye produit Gadan ye an minnu bɛ k'a fɔ k'aw mɔgɔ bɛ dala dumuni ɲuman na produit Gadan a y'o k'a taalan ye a bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala Ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya 2 ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati n'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdulaye Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06 ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. Dugu min bɛ wele ko Funu duguladenw o bɔra bi tarata donya na k'u ka welemada k'o ɲɛsin sira min sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. Ni Seku Buware ni ye dugutigi dɔgɔkɛ ye n tɛ dugutigi ye dɛ n y'a dɔgɔkɛ dugu mɔgɔw ka yan n'an ka manda dɔrɔn kumaw ka ca ka minɛ san 2 an di ci kɛ anw nugu joli dugu 7 dugu 8 an ye siɲɛ 3 kɛ Bamakɔ ci kɛ in kama ci mɛ kɛ don o don kuma bɛ kɛ fɛn ti bɔ a la an kɔni ye yɔrɔ bɛ don sa nɛsɛnɛ de koyi k'an si tangara min fɔ gɛlɛya kɔ a fɔ minnu na ko baara de kɛ dɛ baara bɛ kɛ dɛ nka mɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne ko kɔngɔtɔ ma ko kɔngɔtɔ min dɔ tɛ fiyɔrɔtɔ o ladon ka di kɔngɔtɔ ye koyi bari n'i ye min n'a ma n'o bana a bɛ sɛgɛn wa fɛn t'anw bolo koyi foyi t'an bolo n'u bɛ min kɛ u b'o kɔni kɛ fɛn t'anw bolo an bɛ min nɔfɛ o de ye an ka dɛmɛ ye dɛmɛ ye jumɛn ye anw tɛ wari fɛ dɛ an tɛ ɲɔ fɛ u k'an nɛmɛ min bɛ se k'an ka yɔrɔ lakana an k'an ci kɛ. Parce que ko ni anw sɛbɛ koyi bari min bɛna d'anw ma o tɛ ɲɛnama o tɛ anw mɔ parce que bɛrɛ n tɛ o de bɛ n tɛ bɛrɛ ye u ko maa saba ko an k'o tila ɲɔgɔn cɛ dugu bonya hakɛ wa tiɲɛ na bɛrɛ tɛ anw tɛ o ma dɛ anw bɛ min yɛrɛ ma u kuna an ka yɔrɔ dilan sɔrɔsi minnu bɛ yen u kuna dɔ fara mɔgɔ kan an k'an ci kɛ o filanan minnu bɛ n'o kɛ k'an ka yɔrɔ yɛrɛ dilan n'o ye Ɲansɔ ye Ɲansɔ Kulubali n'o ka kan anw yɔrɔ sécurité o min ka kan k'a dilan o fana mina na tugun anw ta bɛ dabɔ dilan kama koyi anw kɔni bolo anw ɲanfalen don an ɲa bɛ ma mun na anw de bɛ so kɔnɔ anw ni si bɛ san 78 anw de bɛ so kɔnɔ an denw n'an mɔden de bɛ marifa la ni kisɛ cɛra anw de bɔra so kɔnɔ an mɔden de bɛ taa kɛlɛ kɛ hali ye kɛlɛ kɛ marifa bɛ jigin tiɲɛ bɛ kɛ wa. Min ka kan anw lakana n'o ye nin ye a y'o yɛrɛ minɛ fɛn aw mana bilen wa tiɲɛ yɛrɛ la min kɔni y'anw hakilila ye n'u nana lakana o ye hakilila ye. Kalanyɔrɔ min bɛ yen ko Dawatul Islamiya ni kalandenw a maa 40 maa 6 bɔɲɔgɔnko ninnu ye alikuranɛba in ni k'a jigin o ɲɛnajɛ baaraw kɛra dɔgɔkun kɔnɔna na sera min sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. Tɔgɔ ye Umaru Kulubali n bɛ kuru di Dawa Islamiya la an fɛ yan ka daminɛ prémane na fo ka taa bila premier cycle ani deuxième cycle n'o ye 9e année prémane deuxième année fo ka taa bila 9e année na o bɛ anw fɛ yan an bɛ kalan suguya caman kɛ yan an bɛ français kalan anglais bɛ kɛ yan ani arabu
wa denmisɛnninw min ye kuranɛ jigi bi ma 46 ala ka dɛmɛ ni a ka se kɔnɔna na ne de u labɛn k'u former u ka mɔdenw ninnu na alhamdulilahi rabbil alamin a daminɛ an ka jɔrɔlen don baara taabolo la nka ɲɛ bɛ min na bi alhamdulilahi o ye wasako ye o ye nisɔndiyako ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka d'a kan baara min labɛnna ka di denmisɛnninw ma o sera labɛn cogo la o sera fɔ cogo la alhamdulilahi taabolo ka fisa. El Oustaz Umar Kulibali an bɛ sigi mun na bi n'o de ye denmisɛnninw ka kuranɛjigin kɛnɛ ye kalanyɔrɔ min tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnya ma o de kalanyɔrɔ de ye Dawatul Islamiya a bɛ Yirimajɔ Medine Kuluda la kalanyɔrɔ in sigila kabini san 2013 ka daminɛ 2013 la ka na se bi ma a bɛ san 12 la an ye kalanden caman former a kɔnɔna na alhamdulilahi bi an filɛ yɔrɔ mun na examen nata la n'o de ye bac ye kalanden dɔw bɛna o kɛ olu y'an ka mɔgɔ former an ye mɔgɔ fɔlɔ minnu former n'o de y'an ka promotion fɔlɔ ye olu ka bac bɛ kɛ ɲinan san na o b'a yira k'a fɔ kalanyɔrɔ sigilen a ye san 12 sɔrɔ sisan donc an bɛ Alahu taala deli Ala ka résultat ɲuman d'u ma ne jɔyɔrɔ ye mun ye kalanyɔrɔ kɔnɔna na o de ye Dawatul Islamiya ye an ye Dawatul Islamiya in sigi kabini 2013 kabini a bɛ karatani na an b'a sigi don min na hakili b'a la gata fɔlɔ bɛ turu don min na san nana sa y'anw ci yan nɔ fɔ 20h 21h donc k'a daminɛ o don na ka se bi ma alhamdulilahi Ala ye a ɲɛmɔgɔya kalifa ne na kabini san 2013 fo ka na se an ka bi nisɔndiyalen bɛ kosɛbɛ k'an ka kalandenw fo k'u la encourager sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na parce que an bɛ yan o de kama an bɛ yan fɛn belebeleba 2 de kama ta'allum wa tarbiya an bɛ yan ka denmisɛnninw kalan donc k'u ka diinɛ faamuya ka ɲɛnamaya yɛrɛ faamuya ka ɲa ani k'u éduquer bonya yɛrɛ kɔnɔna na ani ka u fɛnɛ ka se ka diɲɛ dɔn an bɛ yan o 2 de kama donc an ye formation min di u ma ni Alahu taala sɔnna ma an yɛrɛ y'a di cogoya min na ni kɔnɔnajɛlenya ye an bɛ résultat ɲuman jigiya u ye mais wagati bɛɛ lajɛlen b'o fɔ u ye hadamaden k'i cɛsiri n'i kɛra diɲɛ fɛn o fɛn i cɛsiri i bɛ nafa sɔrɔ o la dɔnni o de bɛ dibi fana ka bɔ hadamaden ani yanni i ka faamuyaliw ni ɲɔgɔn cɛ wa dɔnni de bɛ kɛ sababu ye ka maa fitinin kɛ maaba ye donc an bɛ fɛn min di u ma n'o de ye dɔnniya ye an b'o de f'u ye wagati bɛɛ lajɛlen u k'a cɛsiri sabu ka d'a kan dɔnni tɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i m'i cɛsiri donc an bɛ kangari mun da u ye o de ye cɛsiri ye sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na. Ne tɔgɔ ye Mahi Sako voilà n ye directeur coordinateur ye kalanyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na bi kɔni an bi yan mɔgɔ 46 o de kuranɛ jigin donc mɔgɔ 46 la an ye denmansaw wele ka bi labɛn k'a fɔ ko an ka u ka cérémonie kɛ bi an nisɔndiyalenba don denmansaw bɔra kalandenw yɛrɛ bɔra an nisɔndiyalenba don an bɛ kɛnɛ kan bi ka foli bila denmansaw bɛɛ lajɛlen ma ka foli bila kalandenw yɛrɛ ma n'u bɔra nin na bi semaine kelen nin kɔfɛ an bɛ taa DEF la donc an bɛ dugawu kɛ DEF Ala k'a diya vraiment an nisɔndiyara denmisɛnnin ninnu yeko ye fɔ ko ban vraiment parce que kalo 8 kɔnɔna na kalo 9 in kɔnɔna na an y'a ye denmisɛnnin ninnu u ye faamuyaliba kɛ u bɛ ka wajilu kɛ ninnu de ye sini alimamiw ye ninnu ye sini malamatubaw ye ninnu de ye sini faamabaw ye vraiment nisɔndiyalenba don denmisɛnnin ninnu b'a yir'u la k'a fɔ n'an bɔra nin na ni an bɔra nin wajilu na an k'an concentré an k'an ɲɛsin dɔrɔn DEF préparation ma u ka téléphone ninnu k'olu bila kɔfɛ u k'u ɲɛsin kalan ma nin kɔfɛ an kɔni b'a dɔn vraiment jigiyaba b'an na denmisɛnnin ninnu na an dalen don a la k'a fɔ mɔgɔ 46 in na Ala yɛrɛ ta kɔfɛ inshallah n'Ala sɔnna ma caman bɛ passé. Tɔgɔ ye Mɔgɔ Lamini Sako u b'a fɔ a ma ko Alimami Sako an b'an ka kalanso min na o ye Yirimajɔ Medine de ye an ka kalanso tɔgɔ ye Dawa Islamiya an y'a créé kabini 2013 a bɛ DEF niveau la nin waati la o tuma an kɔni bɛ yan o kuranɛjigin na mais kuranɛjigin de b'an bolo tournée na kalo 1 baara don sibiri o sibiri an bɛ yɔrɔ dɔ la an y'a daminɛ Bakɔrɔbugu la an ye mɔgɔ 150 ta kɛ yen ka na Kadɔbugu la sibiri tɛmɛlen ka mɔgɔ 30 ta kɛ yen mɔgɔ 46 an filɛ nin wolo kɛnɛ kan Yirimajɔ dugukɔrɔ la n'o ye Medine a différence baara bonyana mɔgɔw y'an ka welekan jaabi b'a sɔrɔ Bakɔrɔbugu Yirimajɔ yɛrɛ belebeleba n'o ye Yirimajɔ Medine ye o jama i yɛrɛ ɲɛ bɛ jama bɔlen na cɛ kunda muso kunda bɛɛ lajɛlen bɔra maa bayirika ko don sɛsiw dɛsɛra an bɛ sigiyɔrɔ kɔnɔ yan parce que baara yɛrɛ kɛcogo de don an bolo anw ka baara in a b'an bolo 2 la kosɛbɛ Kulubali an b'a la cogo di parce que an ye premier cycle kɛ ka second cycle kɛ ka na lycée kɛ ka na lycée 2 yɛrɛ kɛ Kadɔbugu ni lycée LP Fadine ale b'an bolo ale daminɛna san wɛrɛ a bɛ terrain sanfɛ Yirimajɔ LP Fac ale de Yirimajɔ yɛrɛ lycée fɔlɔ ye arabu niveau la
o b'a yira k'a fɔ mɔgɔw bɛ ka an ka welekan jaabi cogo min na anw fana bɛ ka den somɔgɔw fana ka jigiyaw lafa an b'a fɛ ka maa ka kalan kabini yirimajɔ yan kabini primaire ni arabu niveau la fo ka taa se lycée ma ne lycée banna a bolo a bɛ taa université la a parent tɛ sɛgɛn bilen n'i y'i den di anw ma a tɛ taa yɔrɔ la bilen kabini primaire sigili seconde sigili lycée a bɛɛ b'an bolo a lycée yɛrɛ ye fila ye ɲinɛ o mana directement an b'a ɲini sigida mɔgɔw fɛ u k'an ka wele jaabi n'i y'i den d'a ma bilen i ti 300 bɔ i ti 400 bɔ n'i ye kalo saba n'i sera lycée la o y'a bannen wa n'a banna fana a b'a sama fɔ université ne université tɛ o dɔrɔn de t'anw bolo n'o tɛ kalan sira a fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan a caman bɛ anw bolo yan nin waati. Korotim Jire ka bɔ Yirimajɔ. An bɛ kuranɛjigi kɛnɛ de kan an kan ka defu de kɛ ɲina n'o ye 9e ye an ye labɛn dɔ kɛ pour que an bɛ se ka kuranɛjigi kɛ mun na u bɛ se ka dugawu baga ye quoi n'an yɛrɛ y'an ka labɛnw kɛ an bɛ fɛ ka kuranɛ jigin quoi ne bɛ min fɔ n kalanden ɲɔgɔn ye aw k'aw cɛsiri i k'a dɔn kalan de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la an filɛ tile min na sisan nɔ n'i kalanna i bɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛ sɔrɔ bon n'i kɛra kunfin fɛnɛ a ma nɔgɔn kuma laban min bɛ ne bolo ka lase an ka karamɔgɔw ma u k'u cɛsiri ka dɔ fara halisa cɛsiri kan pour que an bɛ se ka kalan cogo min na an fɛnɛ k'an jija an ka baara fɛnɛ na mun na an bɛ se ka kalan. An cɛ ka kulumajɔ la nin bɛna dansigɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media a ɲɛmaaso fɛ k'a lase aw bɛɛ ma Ala ka sini jira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu.